fɔlɔ bamananw ko sɛbɛsun ka jan ni dalifɛn bɛɛ ye ko nka n'a ko a bɛ sigi a ka fɔ n'aw ye sɛbɛsun kura wɛrɛ sigi dɛ n'o tɛ ale i m'a ye u b'a fɔ ko sɛbɛma a suma tɛ se a kɛrɛfɛmaw ma fɔ yɔrɔ jan ma ala kana an ka jamana kɛ o ye fiyewu bɛɛ ni kelenya ala k'a don an ka jamana kɔnɔ an mara sɔgɔmada in na Mali ni Muritani ni Mali an bi ye hakilila jigila ni san laban ninnu na Mali ni Muritani ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen waati min na ninjuga wale ni bamanan wale kɛbaaw ani MNLA maaw olu ye wuli ka jɔ bolodali daminɛ san 2011 kana se san 2012 ma n'a jugara kosɛbɛ fo jamana fan caman minɛna na MNLA ale ma ni mayɔrɔw a politiki baara kɛbaaw ni a finitigi dɔw u jabala o tun ye Muritani ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ kin min ma ye ko Las Palmas u caman u tun bɛ yen u b'u to u bɛ ɲɔgɔn yew kɛ u bɛ baaraw kɛ fo Kidal nana bin don min a dɔw y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Muritani ka na u yɛrɛ sɔrɔ Kidal kɔnɔna na o waati kelen na san 2010 Mali, Algérie, Niger ale ni Muritani yɛrɛ olu ka volomasiri tabaw y'u bolo don sɛbɛnna ko Semoki o b'a yira k'a fɔ ko u jɛlen don n'a ye ninjuga wale ni bamanan wale kɛbaaw u k'u nɔbɔ fo ka se yɔrɔ dɔ la u ka duguw kɔnɔna na ani ka se ka u jɛ k'u kɛlɛw kɛ an mara o waati maa min tun bɛ Muritani kunna ale ye ko caman kɛ kuma caman min ye Muritani sɔrɔdasiw ye an ka mɔgɔw tun b'a fɔ an ye k'u donna fɔ an ka dugu kɔnɔ ka na ninjuga wale ni bamanan wale kɛbaaw kɛlɛ i n'a fɔ furancɛla fanga ɲɛmaa bɛ to k'a fɔ cogo min an kun kɛra batɛmɛsira ye Muritani o nana diya a kun fɛ mun na n'o ko tɔ bɛɛ lajɛlen sinsin k'o sankɔrɔta o ye u ka jamanakuntigi ale nana ka na i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna Kidal kɔnɔna na min ye bɛn nati Mali ale ni bamanan juguw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Musa Mara ka tagali kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min n'an ka mɔgɔ caman ni tora la finitigiw la ale ni préfet ni sous-préfet caman ni tora a ko senfɛ yaasa ka se k'o ban n'o tɛ yan'o cɛ gouverneur tun bɛ Kidal Mali baarakɛlaw tun bɛ Kidal Mali école karamɔgɔw tun bɛ Kidal élection kɛra Kidal fo ka IBK sigi bɛn dɔ sababuya la nka kabi Musa Mara ka tagali in kɛra n'a kɔlɔlɔw o y'a to nin bɛɛ nana tiɲɛ Muritani ne taara diɲɛ seleke naani fɛ a jamanakuntigi o ka taa bɛn ɲini Mali ale ni jɛkulu marifatigi minnu bɛ Kidal kɔnɔna na an mara nin bɛɛ la MINUSMA bɛ yen Tchadiens bɛ yen Faransɛw bɛ yen Américains bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ Kidal kɔnɔ nka nin kɛlɛ in kɛra a don n'i ma fili wɔlɔfɔw ka sɔrɔdasi ɲɛmaa dɔ ye marifa bila ka fini bila pewu ko janfan bɛ ko in na kabi o de kɛra Muritani y'a miiri ko a ta kɛra Mali ye fɛn fɛn ka d'a ye a b'o kɛ wa n'an hali an ka mɔgɔw tun ye gɔngɔli sigi terroriste ou bien ninjuga wale kɛbaa kun n'o ka surun Muritani na an de tun bɛ taa yafa deli k'a fɔ ko an filila han an mara nin bɛɛ nana kɛ a bɛ kalo 3 bɔ sunkalo masurunan na bamanan wale ninjuga wale kɛbaaw armée ale ye fɛɛrɛ kura da ko fo ka ani Muritani dancɛ in k'a nettoyer o wulikajɔ dɔw caman kɛra Mali dugukolo kɔnɔna na a kun fɔlɔw nka bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ kabi Kidal kɛlɛ waati a bɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ bana anw fɛ yan k'u bɛ taa Muritani de ka t'u furakɛ jaw y'o bɔ o sɛbɛntiyara an ka ɲɛmɔgɔw ma kuma o la waati min na ni sɔrɔdasiw yɛrɛ y'a décider ko min ye Mali ni Muritani dancɛ ye ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la Muritani ka wulila ko Mali olu ka maa dɔw fa
yasa kuma kana caya Asimi ye Sadio wuli ka fo Ablaye Diop ye ku ka taa ɲɔgɔn fɛ ni an ka daluyaw ye ka taa yira Mauritanie jamana kuntigi la anw ye maa minnu fa ninnu y'aw ka maaw ye terroriste do i yɛrɛ k'a lajɛ o sɛbɛn taara di u ma ka tila k'a f'u ɲɛna an n'an bɛ jɛkulu kelen na an ni anw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an bɛɛ ye jamana kelen i b'a kalama ko Sunjata ye so degeli kala dugu min na k'o bɛ bi Mauritanie fɛ wa marakakan min bɛ fɔ ye o marakakan kelen bɛ fɔ ye filakan min bɛ fɔ a filakan kelen bɛ fɔ ye Asimi ye nin bɛɛ jateminɛ an kana kari ɲɔgɔn na ka sɛbɛn di k'a sɛbɛn kɔnɔ an ka daluyaw filɛ ni anw ye ninnu mun fa n'o y'aw ka mɔgɔ ye o kɔrɔ ko terroriste y'aw ka mɔgɔ ye an sera minnu ma an ye waleya min kɛ n'o y'aw ka mɔgɔ ye a ye na zen badenya la sinjiya la an ka jɛ an k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ sa komi o bɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka ban wa o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ anw tɛ fɛ an ni aw ka se ɲɔgɔn ma bataki taara di u ma u y'a kɔmasegi kɛ mun ye ko ayi ko anw ka mɔgɔw m'a faamu ko safɛ ko mɔgɔ dɔw b'a la k'olu kun sen tɛ ko in na k'u b'u yɛrɛ justifier Asimi ko salam fatiha a ka cɛdenw ma an tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ i ye nin ye o i ye nin n'u ye sɔmi kɛ ka jateminɛ kɛ ka kimɛli kɛ i n'a fɔ u bɛ ka baara kɛ cogo min u kana ɲininkali kɛ tile fila in na a na kɛ a fɔlen no Mauritanie ye Américains ka sɔrɔdasi minnu kan ka gɛn ka bɔ Niger k'u bɛ taa sigi u fɛ yen o hukumu kɔnɔna i b'a dɔn ko Américains fana tɛna taa diɲɛna kɔnɔ k'u bɛ taa don terroriste kan yen o baara min bɛ sen na u y'u kurukusu ka na an fana ka mɔgɔw y'u kunbɛn o wulikajɔw de bɛ yen nin waati in na o de kumaw cayalen don an ka territoire n'i donna fɛn fila don i ye civil ye foyi t'i bolo i bɛ tɛmɛ i bɛ t'i ka ci la i bɛ t'i ka ba feere i bɛ t'i ka nɔnɔmugu feere i bɛ tɛmɛ n'i ka tiga ye i bɛ tɛmɛ n'i ka basimugu ye i bɛ tɛmɛ n'i ka fɛn bɛɛ ye n'i bɔra o la k'i ye fɛn wɛrɛ ye ko sɔminkɛla la ɲininkali tɛ yen temps tɛ di n'u bɛ jɛ u ka na an n'u ka kɛlɛ jamanakuntigi ko u ka na n'u tɛ sɔn ayiwa anw fana an ye dɔ kɛ ten koyi bi Mauritanie yɛrɛ kɔnɔna na Mauritanie jamanadenw de wulilen don k'u jɔ k'u ka ɲɛmɔgɔw ka ɲɛfɔli k'u ye ko in tiɲɛ na mun yɛrɛ de bɛ yen parce que Mali ye min yir'u la n'aw kɔni ka baara ye terroriste kɛlɛli ye an n'an ka terroriste kɛlɛ kunu ni kunnasini ko Algérikaw ka maa minnu bɛ yen n'u bɛ renseignements ɲini u ni anw ka renseignement mɔgɔw ye baara kɛ yan CEMOC hukumu kɔnɔna na an ko aw ma a ye na an ka jɛ an ka terroriste kɛlɛ n'u m'a kɛlɛ a bɛ yɛlɛma u fɛ yen de parce que anw kɔni ka mɔgɔw kɛlen ka fɛɛrɛ min tigɛ don cogo tɛ yen tile fila in na n'i y'a mɛn ko Mauritanie dancɛ mankan a kun filɛ nin ye fɔlɔ min kun ka di Mauritanie a bɛ don k'o kɛ zen an ka mɔgɔw k'o de ti ɲɛ a ka sɔrɔdasi ti don n'aw ma bɛn a kan kuma tɛ maa lankolon wɛrɛ ma ka don ka na wa bi i b'a dɔn min bɛ sen na maa bɛ yen k'o ye maa mafalen ye ko o kun ye terroriste ŋana ye ni u sirannen don u tilalen don yɔrɔ fila de ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye État islamique ni JNIM n'a tɔw ye olu ɲɛmaaba minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ olu taara Algérikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ye nakɔsaw ye n'olu nana n'olu tɛ ko caman dɔn a ko la ale ni MLA mɔgɔ ninnu olu taalen n'o ye u ye fɛɛrɛ min tigɛ nin bɛɛ kɔnɔ i b'a dɔn MLA de b'a fɛ ka segin ka na sisan ko ale bɛna na ko ka hakɛ ɲini sariya sira fɛ min na ale bɛna na lakodɔn diɲɛ seleke naani fɛ ale ka se ka na ka MLA baara kɛ Kidal an ka mɔgɔw bɛ nin bɛɛ kalama o bokɛla mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ dimɔgɔba bɛ bɔ a bɛɛ kalama wa n'i ye bokɛla ye tɛgɛ tereke la a bolo donna bo la n'o tɛ bokɛ ma se turabudala o bi an ni Mauritanie bɛ nin dangu in de la pour que mɔgɔw k'a faamu kibaruyaw caman bɛ yen a ko kan nka waati ni waati n'an ye minnu sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da mun kisɛ kan an b'o ladi an ka mɔgɔw ma pour que u ka se ka faamuyali kɛ an bɛ to